entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange ulafiyali kama sojoko la maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka asɔrɔ la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Mali kunnafoni jabarani cakɛlaw bɛ yan aw kunnafoni de kama sanga a n'a ka wagati k'aw to aw sigiyɔrɔ la kasɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛ mai kalo tile 20 san 2024 kunnafoni min nabaw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Fondamela bi fɛn min ye Banque Ouest Africaine de Développement ye olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ na sɛbɛnwari miliyari 14 n'a kunkanfɛn ni ka o de juru don anw ka jamana na walasa u ka se ka an ka faba siraw ni ka olu dilan cogoya min na. Syndical de l'agence malienne de presse et de publicité n'an ko ale ma ko AMAPU juma tɛmɛnen u ye kunnafonidilaw ni ka olu wele u dagayɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la kunnafonidilaw wele kun ye fɛn min ye o de ye gɛlɛya min ni a bɛ u ka baarayɔrɔ la gɛlɛya min ni a sababu bɔra kurantigɛ o la kunnafonidilaw wele kun kuma laseba o kɛra fɛn min ye u ka secrétaire général ye n'an ko ale ma ko Basaro Haidara ale kɔni ye kunnafoniyaw ni ka u bɔ k'u bi a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ni kurantigɛra AMAPU ka yɔrɔ la groupe belebeleba 3 o de bɛ yen nɔ o groupe 3 yɛrɛ kɔnɔna la sa tile o tile u bɛ se ka taji litiri 140 fo ka taa se 160 ni ka o de kɛ u ka groupe ninnu o kɔnɔna la groupe kelen yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ sa o groupe yɛrɛ kɔni ale de fanga ka bon ni groupe tɔw ye u bɛ u ka imprimer ni ka o kɛ o groupe ninnu de kɔnɔna o groupe yɛrɛ kelen kɔni tasuma kɔni mɛnɛna groupe in o la fɛn min ye mai kalo tile fɔlɔ su ka dugu jɛ a tile fila la san 2024 gɛlɛya min bɛ u kan u y'a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen da kunnafonidilaw olu tulo kan. Mali Burkina Faso ka taga se Niger ma olu kɔni ye u ka bolodi ɲɔgɔnmaya baara tɔw ni ka olu sinsin ka kɔni kun ni ka o cɛ pepepewu fɛn min ye anw ka jamana ale ni jamana wɛrɛ koɲabɔ ɲɛnabɔliba Abdoulaye Diop ye ka taga se karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale ni Bakari Yawu Sangare olu ye fɛn min ye Burkina Faso ni Niger kɔni jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ ɲɛnabɔli ministre o ye baara in kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ juma tɛmɛnen Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna la a tɔ tora Mali jamana ɲɛma ni Burkina jamana ɲɛma ani Niger jamana ɲɛma olu ka baara in kɔni ni ka bolonɔbila kɔni kɛ a sɛbɛnna. Kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka u sɛgɛn n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka basigi o ka sinsin anw ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye yɔrɔ min bɛ n'ale bɛ wele ko Dazagare ale ni Amder Bukani kɔni man jan ɲɔgɔn na karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw dagayɔrɔ caman de kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na min ni an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye a filenkolonci ni ka a da kolonci ka tasuma kɔni don u ka bolimafɛn dɔw olu kɔni na bolimafɛn sen naani dɔ u taara ni olu ye ka tila tuguni u ka kɛlɛkɛminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu minɛ u la fɛn min ye gati cɛdenw ye ka taga se EIG cɛdenw ma o ye dankari ni tila bɛɛ lajɛlen o kɔni na ka tila ka maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka olu don kaso la. Ni
wagati na direkaw olu dusu kasilen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ mais kalo tile 19 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 8 o wagati gundam ale ni dire ye o sira la sifinaka 9 ni cɛlakaw kɔni do olu kɔni tun bɛ ka bɔ dire ni ka u kunda Tɔnbɔkutu o dugu kɔnɔna o ka sababuya kɛ u kun ka taga farikolo ɲɛnajɛ boli ni ka o kɛ min ni an ka fintigilakaw kɔni ye kimɛli ni ka u boloda san 2023 tɛmɛnen kɔnɔna la ni u kɔni bɛ ka fintigilakaw ka tali dɔw kɔni ni ka olu kɛ ni maa ninnu kɔni tatɔla u ka ci la sa maa mara fintigila kɔdɔmali dɔw de kɔni ye u kunbɛ sira la ni ka u ka bolimafɛn kɔni bɔ a sira kan ka taa n'a ye u ɲɛna yɔrɔ sira yɛrɛ kɔni o la u taalen wagati min na sa bolimafɛn bolila kɔni u ye o labila ni ka taga sifinaka 9 ninnu kɔni u ye olu bɛɛ lajɛlen lajɔ ni ka mugu kɔni wuli u la maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko u kan ne kɔni tigɛra ni maa ninnu kɔni fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni lawulila ni ka taa nin yɔrɔ kofɔli na min n'olu kɔni taara ka taa banbagatɔ ninnu suta ni ka nanu ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an bɛ taa kokan kibaru la n'an taara kokan kibaru la an bɛ taa Guinée jamana o kɔnɔna la Alliance nationale pour l'alternance et la démocratie olu ni fanga sinamatɔn maaw kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma ni ka o kɛ k'a laɲini fanga min ni ale bɛ sigilen sisan nɔ ni o ye fintigilakaw ye k'u ka togo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yanni san 2024 laban cɛ u ka fanga kɔni ni ka o segin fintigi gansan maaw ma an bɛ taa Nigerkaw olu fɛ yen nɔ lamɛrikaw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Niger jamana o kɔnɔna la ni n'a bɛ maa ba yirika caman bɔ ni o ye kɛlɛkɛcɛw ye u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni kan ka bɔ Niger jamana o kɔnɔna la yanni septembre kalo tile 15 nata cɛ san 2024 ni maa ninnu yɛrɛ kɔni u ni jamana ɲɛmaaw ka sigi ka kuma o kɔnɔna la sa ni ne bɔra a kɔnɔ min n'o ye a sɛbɛnfura kɔni ni ka ale cari a tilala ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye lamɛrikaw ka nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ye u bɛna bɔ Niger jamana ale kɔnɔna la hɛrɛ ani baden na Kenyaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye William Ruto ye bi ale kan ka se lamɛrikaw ka jamana kɔnɔna la mɛkalo tile 20 ka taa se mɛkalo tile 24 ma nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye min ni a bɛna i kunda yen ka baara ɲɔgɔnya sira o fɛ o kɔnɔna la sa nin y'a san 15 de ye ni farafin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma bisimila Etats-Unikaw ka jamana ɲɛmaa olu fɛ William Ruto a bɛna taga fɔlɔ tile 2 ni ka o kɛ Atlanta ni a bɔra yen kuma min na ani Joe Biden u bɛna sigi ka kuma a ka so jɛmanba o kɔnɔna la sigi ka kuma in kɔni ale bɛna boli fɛn caman o de kan min ni a fanba yɛrɛ kɔni bɛna kɛ Ameriki ni Kenya ka nafasɔrɔ siraw olu ye ka taga se u ka warisɔrɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen ma ka taga se lakana koɲɛw fɛnɛ ma kunu sura mɛ kalo tile 19 Abidjankaw fɛ yen nɔ tasibila kɔni olu daminɛna nin cɛba in yɛrɛ kɔni ye min ni kalo 10 ale ka ntanyani o kɔfɛ na a kɛra utukalo tile fɔlɔ san 2023 ka sito san 89 na fɛn min ye tasibilaw ye o bɛna kɛ a ka denbaya o kɔnɔna la nin kɔni bɛna kɛ nin ye a tako fɔlɔ yɛrɛ ye min n'u bɛna dɔgɔkun 2 kɔni ka o de kɛ a la Iraniyaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Ibrahima Raisi ale ni a ka minisiri bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma olu kɔni tun bɛ pankuru min kɔnɔna la pankuru in kɔni bɔra ka bin ni u ye kunu kari bi kunnafoniya kɔni ale yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu fila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tanyana pankuru bin o la min ni u ka jamana kunnafonidiso kɔni ye kunnafoni ni ka ale tiɲɛtigiya lɛrɛ damadama n'u kɔni tun bɛ ka pankuru in ka ale ɲini n'u taara bɔ pankuru in yɛrɛ kɔni binnen kan bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya banbagatɔw ye Mali kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni damadɔ tun bi an bolokɔrɔ bi tɛnɛndonya in na ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati na États-Unis Espagne France Italie o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw ma minnu bɛ k'an filɛ Afrique jamana o kɔnɔna la foli belebeleba ye aw fɛnɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ta ye aw kana ɲinɛ k'an ka video aimer ni ka a partager aw ka tila tuguni ka aw ka jamana minnu na aw bɛ yen nɔ a k'olu bila commentaire la an b'aw ka foliw ni ka olu kɛ nin wagati in na an bɛ foli ta ni ka
ɲɛsin maa min masa o de ye Mahamadu Fofana ye ale sigilen bɛ l'Amérique jamana o kɔnɔna la o kɔfɛ sa Modibo Sissoco ale bɛ Gabon Libreville ka taga se Badialo Demba ale fana bɛ Gabon Libreville la an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka lɔdɔniya k'a fɔ ko fɛn min ye entreprise Janginɛ Samake construction ye ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma don do b'a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ olu ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma sojɔ ka taga se so luwanse minɛnw olu ma aw maa minnu bɛ yen nɔ ko so ba aw bolo aw bɛ fɛ ka a jɔ aw t'a dɔn a b'a jɔ ka kɛ min ye o bɛ so plan ɲuman ni ka o bɔ ka di aw ma aw b'aw ka so jɔ a kan ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ la ni ka masɔn sera ɲɔgɔn ma ni ka maa tɔw sera ɲɔgɔn ma ni ka sotigiw sera ɲɔgɔn ma ni somɔgɔw sera ɲɔgɔn ma sojɔko la o tɛ olu tara u b'i ka so jɔ k'a ban ka tile ni ka o ta ka a di ma ka sɔrɔ i ma degun ni ka o sɔrɔ la o tuma la a y'o ji kɛ entreprise Janginɛ Samake construction e maa min fana bɛ yen nɔ ko luwansew de b'i bolo u tɛ ka se k'i ka so kɔni a sara cogoya la u bɛ luwanse wariw fana ni ka olu minɛ ka di i ma ka i to i sigiyɔrɔ la o tuma la a y'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o bɛnba min n'a bɛ tɛmɛ anw ka kunnafoniya ale daminɛ la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan